Fatim, ça va? Oui, ça va, alhamdulillah. Tu as quel âge les fleurs? Voilà, quel rôle. C'est tout non. Et c'est ni ne tɛ baara la dɔrɔn ne bila la pause la n bɛna munumunu cour kɔnɔna in de la pour que ka hakili lafiya dɔrɔn ne y'a sɔn an fɛnɛ bɛ so ten an tɛ foyi la an yɛrɛ ma dɔrɔn nana ka ni jigi tigɛ ala la sa o fɛnɛ b'a la ne ko a si nin kan a si yɛrɛ kan ka nɔ a bɛ n'an taga an bɛ taga a kan ka na yan awɔ ye o la ne bɛna taa biro la ale bɛ ka na o la awɔ n'a nana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen d'accord aw bɛ taa biro la bon si mugana yɛrɛ de b'a la fana ale m'a faamuya o daga wuli e yɛrɛ bɛ dabali o kuma dɔrɔn de fɔ ne ye walayi oui ça va oui ça va oui ça va to ka nin jɔn bɛ kuma ne ta nana daga wuli ka na kɛ ten sa bon a bɛ se ka kɛ a bɛ kuma na mais ne dun ɲɛ tɛ mɔgɔ la kɔfɛla in na dɛ donc banga do i t'i ɲɛ yɛlɛ wuli ka bɔ sunɔgɔ la sa mais u nana sogo fana ka kusa quoi souvent ka to k'i da ka sogo n'i yɛrɛ b'a dɔn i tɛna se ka fɛn o fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ ka to ka sogo a la mais a ka di sa sinon hali sogo la hali ni nin y'a da ka sogo a b'a dɔn k'a tɛ ne ɲɔgɔnna muso ja sɔrɔ ni kilasi de ye ne ya o bɛɛ to yen sa mais i k'a da kɔnɔ kuma lamɛn bon e yɛrɛ ɲɛ t'a la ye cogo min na mun b'a kɔnɔ ne y'o dɔn ka sɔrɔ a ma kuma fɔlɔ yɛrɛ a dɔw bɛ to ka kɛ ne dun bɛ ka siran nin yɛrɛ kana sira nin ɲɛ sa an kana fosi e yɛrɛ kuma fɔ ko a si bɛ na a mɛnna dɔɔnin dɛ si yɛrɛ mɛnna sɔnni a bɛ na kɛ wa ayi daga wuli asi an fosi e yɛrɛ mɛnna dɛ can bɛna mɛ k'e kɔnɔ e yɛrɛ b'a dɔn ne ka posiyɛri sera ne bɛna yɛlɛ sɔɔni dɔrɔn walayi i kan ka woro sara de an mɛnna k'i kɔnɔ fo manamana mɔgɔ dɔ nana manamana kan fɔ ma ka taa n'a yɛrɛ ye ten i fa manamana mɔgɔ kɛ walayi nana de bɛ k'i yɛrɛ la sira o ɲɛ quoi fɔra i kan walayi eseke nin ye e cɛ in yan en fait ne ka posiyɛri yɛrɛ sera ne bɛ taga an yɛrɛ peresilen don an b'a kɛ kɔfɛ aw bɛ na kɔni awɔ an bɛ na n bɛna t'e sigi dɛ aw bɛ na n b'o kisɛ tɔ fɔ i ɲɛna daga wuli
Jangan sini mana lah. Ih, ni mu ye. Ni soro togo di. Ni soro koi. Jom awil. Allô? Johnny? Bomini? Jasigi. Kana lamé bani ben lamé de folo. Voilà. On Clorila. Maradon. Nga barangara kala flare do nga surana mina san. Tisa we. Aflen, tu es film finyana. Mine. Ni ye zombari entreprise la. Tante ba sumo la war bari ba kuna. Okay. Turu bari du. Banno be nyan bala. Ale be war chena. Mo ko nyene max kelen ti deni. Turu ba bele. Me ere taku. O tiga sirai. Enfiro chima ni pese ka kere ka fu me mo gore blala. Lebna war de dima ko. Nya chima wasabla. Okay. Fana kawre. Ne mo be ngawar doran. Men mana jada.
Eredwa. Ne be suguri la wa ba ni reality. Eredwa fa mete malo. E mo kolangolo e imbécile. Ele ba fa ke chantage kana ni mana ko nya. E che ba kolangolo den teacher dugu ita. Iro ya ga cheri ke cheri. Ndi chewa. Muso ti sorata. Bon. Muso soro tuko foste bolu soro tuko niwa. Ni tigerila. Moria. Awo. O soro tuko fana de. Ti dore fe ko. Ibi sone ka fota ma. Ibi. E ka fota ne bo don sa. E ka fota ti dore worko. Ti mo be jolle la ngodi la. Moni mo ti war la wa. Est-ce pardon. Ni mo bi ere. Ne. Ere we. Awo. E ko e mo go mila. Na fato gudi. Unga edi soro. Ani soro. Est-ce que tu réfléchis à comment? Comment ni soro? Nte chaba horo jugui. Awo. Akana ke chaba horo jugui. E fana yo kuma mfo. O de fana ne blanna. E fana masaka ko fo soro nwa. Era bolo sa e ko bodorike. Dorate. Ika ni bidu. Nda nyinyi yake kumuna. Nga ibi songa fotama. Bemba jeze. Video ni kama ko kane soro. War ko ta lawe. Kuna ke iso. Ede kuni ma kuni bi sokola. E wulil da man mana kan da ma una ko enyo na tiyo. Ona fana na yiri la ka ko. Gini nyo na chama. Njabi jona. Et puis il doit réellement donc ko ya fuma. Et puis il doit réellement donc ndi fait ka ika sira ka bli ya kwa. Ya fuma. Ane do gare. Ya fuma. Donc ben jabu ko. On fa era fa nga ke tugudi. Ene mu ne no fa en fait. Allah, onko. Ama ke tuwo mun sai ba don. Tiens, ce qu'on va faire. Il y a pas de litre n'engo nye. Kada ka ni da me fem ko no ko so. Donc bi la bet temps. Ami biaka. Sinon, il y a des réseaux sans faire. C'est comment? Ok. Il y a des et t'es mollo. Hein? Au final, c'est sérieux. Et tu sais qu'il y a les noms sur le phénomène des réseaux sans faire. Et kali. Ne fana yin kali. Ne fana nga kuma ka kanya sa. Tabali sa. Ne fana waru ko do ne be se ki arranger o. I mo ko be dien waru war la me se ka le dima. Ne mo ko be ere. Wari tu sa ta ko hay tu. Ya. Ne fa tabali sa. T'as y réfléchi quoi? Ne fa ka la kama. Ni réfléchi ka me fana. Autant qu'on nana. Ni bébé les réseaux ça fait.
Fatim, mun ne b'e la tan? Mun ne b'e la? Kana mun ne b'a la? Fatim mun kɛra? I kunkolo wuli. Mun ne b'i la? Fatim, i bɛ ka n lasiran dɛ. An ɲɛfɔ n ɲɛna mun bɛ yen. A ye hakili sigi n bɛna bɛɛ ɲɛfɔ a ɲɛna. Nɔfɛ kɛra. Mun ne kɛra? A ye n kɔnɔ. I bɛ ka n lasiran dɛ. A kana perese masa m'a bɛɛ fɔ a ɲɛna. A ye n kɔnɔ min kɛra a la. Mun kɛra? Don min na n kun bɛ ka balade kuru kɔnɔna na tan. Cɛ mun taara kuma ne fɛ f'i ko k'e kun bɛ ka siran. Awɔ. Ni cɛ in ye ko dɔ kɛ a juguyara dɛ. Ne dun y'a fɔ ne bɛ ka siran cɛ in ye Fatim. Tellement que ko in digira n na hali ni ka kuma in bɔ n da kɔnɔ k'a fɔ n tɛ fɛ k'a kɛ. I ma ye mɔgɔ bila i la dɛ. A ye ko kɛ ne na o ka jugu ni nin bɛɛ ye. Mun kɛra Fatim? Kuma ye. Mɔgɔ teri sa don tɛ sa don mais mɔgɔ teri malo don i malo. Ne mago sara. N t'a dɔn ni hakili b'a la don min na an kun bɛ k'an kun ta ɲɔgɔn fɛ. Oui. F'an kun bɛ ka video kɛ en même temps an bɛ n'an kun. Ne yɛrɛ de y'a filmé. E m'a fɔ e y'a supprimer wa? Oui. Cɛ in de y'o video in ci ne sigilen ma ka ne to n ka bureau kɔnɔ. K'o ci e ma wa? A gɛlɛyara dɛ. A y'o bɔ min? Ne yɛrɛ dabali banna o. N tɛ cɛ in dɔn, n t'a somɔgɔ dɔn, n t'a buruju dɔn, n t'a Mais ne ye vidéo supprimé. Hali n t'a dɔn cɛ ni mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn dɔn. Fatim, n gɛlɛyara dɛ. Mais comment ça? A bɛ ka essayer ka chantage kɛ ne na n'o video de pour que ne bɛ se ka sɔn a la. A dun ko ne ma ni ne ma sɔn ale la a bɛ video in jɛnsɛn bɔlɔlɔ sira bɛɛ lajɛlen na. Mais mun de y'o se cɛ in na? Mun de ye video in supprimé? A si mais a gɛlɛyara dɛ. Mais jɔn o y'o bɔ min? Ne tɛ cɛ in dɔn, n t'a kabila dɔn, n t'a buruju si dɔn, wa n tɛ mɔgɔ yɛrɛ dɔn mɔgɔ min bɛ cɛ in dɔn yɛrɛ. Ne ye video in supprimé jɔn de b'o o? E yɛrɛ m'a fɔ k'e y'a supprimé. Awɔ. Ko yɛrɛ ye ne dabali ban pewu. A ye ne bagabaga k'a bɛ yɔrɔ dɔ la o yɔrɔ yɛrɛ ka surun ne ka baarakɛyɔrɔ la ko ne k'ale sɔrɔ yen. Mais i t'a essayer ka taa ni nin ko ye polisi la? A ko n ma ko ne taara n'ale polisi la o b'a minɛ o b'ale datugu mɔgɔ baden de b'ale bolo min bɛ se ka video in jɛnsɛn bɔlɔlɔ sira bɛɛ lajɛlen. Aa tiɲɛ. Video in bɔra yɔrɔ jumɛn kan? An bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de kɛ ka nin tigi ɲini. Sinon nin ma nɔgɔn dɛ. Aw de bɛ ne dɛmɛ dɛ. Fatim, Ne jigi ye aw de ye nin ko in na. T'o dɔn ko cɛ in ye de. Nana a ye hakili to a ti a ye hakili to a ta kɛnɛ ma mo tila k'aw sɔrɔ kɛnɛ ma. Fatim n'a yɛrɛ mun i bɛ kule k'an wele an bɛ an b'a fɛ A ye taa k'aw sɔrɔ yen. E tuguni yan e bɛ mun de ɲini yan e min tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye e ye hɔrɔn kolon de e ni mɔgɔ yɛrɛ man ka jɛgɛ ɲɔgɔn kan yɛrɛ e nana mun de ɲini yan ne ma f'e kana kɛ ne ka bureau kɔnɔ yan mun de b'e bolo yan ne ko e bɛ mun de nɔfɛ tan. Ne fa e bɛ mun de nɔfɛ e mago ye jumɛn ye. I kumana de sisan
Ne fa ne ko era mago be jolli la wa e be jolli fen ko ina pour que ne be sugo dima in mago be mun yɛrɛ la en fait Ini mago bɛ mun na ne mago bɛ e yɛrɛ de la e m'a fɔ ko ne bɛ sogo la i ko ne bɛ sogo la makan kelen pewu diɲɛ bɛ b'i langolo foto ye Ni jɔyɔrɔ kelen c'est simple a ka nɔgɔn i bi sɔn fɔta ma dɔrɔn a banna o dɔrɔn de don Now. Okay. Kita lah kamu sa. Now. Kita ke dalam. Okay. Ni fa lah kamu sa. Est-ce que elle me voit machin avec na Emilia? Hein? Kata sini saya mak. Kamu sampai ni muka dia. Ni fa lah kamu sa. Boleh sini ba buka berada. Kamu. Di mana tu? Ni fa mama tu ala koso. Anga suy sula dam nigi ni fa. Nyo anga sukara ma bon fi. Aha. Masa. Ini yang pilih cakap apa? Dia tunggu pakar. Ini yoros lagi. Itu yoros lagi. Mereka fatwa. Ini polisi. Banyak mau berhias orang. Ni mu dai ya ibadu to kunte dika funta la ji ite ma shi da nu yemi ne ma papa kata na ni men ma ko ni ko ni ne ko ka ba ni mu ko to ni ka ya papa de ko ima ya ka bo kera ka ba to yi kuma ire mu fo ne to jara ni na ko je suis obsédé par toi C'est simple. Laisse-toi faire. C'est ça. Les plats. Bout de l'évident. On m'a déjà dit là. Il est nous de la main. Il m'a réveillé. Il est nous de la main. Il est nous de ça. Ya fahu tunggu foto modal kadang aku modal dulu tapi siapa korom modal oh ini besok lah wajib mendapat medal mandi mana deh tik tak ya dia bilang Boni euro berapa dah? Euro di. Lah. Ciao.
Agora tu mɔgɔ lankolon nana mana kuma dɔrɔn de fɔ depuis a bɔra ne yɛrɛ ma se ka fosi kɛ. Wuli an ka taa. Wuli an ka taa. Ini yɛrɛ lajɛ i tɛ taa baara kɛ o ka fisi ma dɛ e tɛ maloya e mago bɛ mun na o fɔ an ɲɛna kɛ an b'a aw ɲɛ bɛ mun tɛ maloya dɛ n'i ti fɛ n ka video in bila sisan yɛrɛ an k'a bɛɛ dabila i b'u nɛmɛ Nana a ka ɲi Ala kama a ka ɲi Ala kama sa Ala kama a ka ɲi a ye kuma in fila a y'a ta a daminɛ I yɛlɛma ka ɲɛ bɛɛ m'a bila dɛ kuma bɛn o ma ne sago de b'a la i sago t'a la i bɛ mun na a bɛɛ bɛ ban i laban u tɛ k'u da de kɔrɔ Nana ka Ala kama o tuma fɛ ne ka maloya mais n tɛ maloya aw fɛ ka ne lamaloya de wa u tɛna e lamaloya e de bɛ n'i yɛrɛ lamaloya n y'a f'i ye cogo min na sɔgɔmada in na a tɔ ye tile kelen ni tila i y'a faamu tile kelen ni tila a tɔ y'o de